ama blandana sisan alo mais saf kenti gwasa dauma bi atike gwasa gola bi sisan kafa ya musogora ko yo kuni shuto kasa jurgisa tako sabado ni filikera la bi fama ko jo mande tu ko ko safa ko sagi ko tala ma ko ko tala foni mingera hakili mai ka sidaka dozo wani shu daw ka babija solo kore bashi dila karagaraje ka bo fu buake ka yansoro ini ka jama ba uda kurama fane idan so jina tikiba anade ngafuli ba o yenari nga dunda nani bela jene onishu togola tebe kanu magaw ka foliti aw bela jene ma munu galebe ko ga shunabla ni wati na kasigi ka awla je kambi folila amaw befo nangwa ba bekele na to fodora bi ke bara de farashi ameriki jamana chama amaw bela jene fo ka wala nyuma do nim bazen kele turane kana domina fakana 1 million di ko ga bla kuri ngono ka wa mo ga dine ma ko ga bla pochi burama fane ga fakana ka bariga sisa wa ko bi senzen kana amara kone wa ko bi senzen kana angoiba wa ko bi senzen kana tozuba sila maganere tatabashi toni kala kalifala mina na machi salimu ale de jamani bewele ku fara nyogonga ka glani chogo fuye ko ka glate silame jama ay sabali ay yange sira doni do ka tamai ay sirabla